olaka meleke ɲumanw ani jinɛ ɲumanw u bɛɛ sigilen bɛ k'an filɛ sisan olu de bi gɛrɛ an na a bi ten de ni nin mɛnna dɔrɔn olu bɛ gɛrɛ a la sa o kuma alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale bi sigi cɛ ma yan sayiba cɛ 4 fila bɛ yan bɛ Seku Umaru Tijani k'i sigi alakira kɔfɛ finijɛ in fɛn b'o kama k'a yira ala la ala finijɛ in de filɛ foyi tɛ kasange don n'a ka d'e ye e sago bɛ anw dɔn i bɛ se k'a k'an dɔ ta ye sisan ala anw kɔni de maniɲana sisan an bɛ dugawu min kɛ ala y'a minɛ o de ye nin ta wala an ka taa fɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم